Keleya, jatini no konoko. Kachuru. Agaradi. Kachuru. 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 Wah, ece. Mais comment il fait? Anajina wallahi. Mais depuis qu'il n'a essayé de voir qui m'a coupé là, il était à faire faire. Je comprends pas mon rêve. Anajina sa. Wala ni jana te tanu ko do chara. Dem sani kungolo ma bena fo fare ga wila ko. Franchement, ni berom na ni be nga dugu bla ko. Attends. Wallahi. Ko be saka chai ma chukuri ko. Wala mu meno mu ne kala duko nai. Ele ne wuri ki ma coupé na ko. Qui comme na kale. Si, Mais là il n'a pas dit c'est qui t'a fait vous. kana jigina sa. Merom na antin yere bolu de interge. Ngoni ngoni go wole ko ndum go bila serija. C'est très gens. Mais na ni fefe ka kuma fe c'est que inta sigila na autant. Ma ine famu. Ah mais finalement il est jolé de ça. Mais qu'est-ce qu'il y a? Mais Non. Moni fache, ifata muso kuma ba do tinta la kuma. Nere to ma kuma la kare to ni a kuma la ganga na ke danga de. E denche da do ro ko mi faka muso kuma la ke ke to danga de. Typhon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. Keleya. Amenyo fe sunitile otambara amenyo fe kana jamfa bimote monyele fe umanie ubila tinya bimote monyele fe umanie ubijuya fe molo bimoya kamasila Molo, be more money in the Ankolosi. What it is, baby, Dinigane Jaffa, Samutine Fabi, Dinigane Jaffa, Kabineka Wari Sorobi, Denime Bulilanko, Kabineka Togo Sorobi, Denime Bulilanko, Bideli Kana Togo Che. Malo benyana ni tene fe kana nyira biena sa ni tene fe kana malo benyana ne bele fe mon bébé ne bele fe mon doudou ne bele fe ne bara ni eno fe oten toro ne bara gosi eno fe oten dimina fe moni mo baje kaba kana jamfa Ikadinye chéri, Ikadinye, t'es si la feu. Hé, toi là, d'où viens-tu? Non. Il faut attendre muso kuma ba do tinta la kuma. Nere to ma kuma la kare to ni a kuma la ganga na ke danga de. E denche da do ro ko mi faka muso kuma la ke to danga de. Ah chere la. Mais ba wo la ko su be ke atama. Mais moi faut que je me la ni ko ma ke ma tsika bali foni ma. Terege, folo zana ru tlebana koy. Non. Vie ga barale. Amunge. Vie de fleur à la mene. Des bombes ga baragala, muta ga bon village la ga ba ke baragala. Après on lui on faut go fugo go flana go fara de baganteri yele bisu go le. Comment? L'Amérique baragala talenga go village la ka benene. L'exibe ga wulo no faut fa go ta go flana. Attends Kachuru. Ka baragala furu ka bo fara ni bom so kan. Ka bo fara kalisi daga. Mais comment? Ataka siga digérer bonne na talo me fin fo ko. Franchement ne kuma su bo fa. Chere la ça. On est bom so so. Ataka siga digérer atano fin fege. Ni atano me fin fege. Ta digérer bon kuma fo na ne talo ma kula kalem. Aramba de jojo jingu sa fa jera tige na ne era de ko. Ka siga le ka su sondina ma ne siga ko jere to na la fia so na na. Pour gagner des bombes sur la la fiadonia à du second quoi. La tchéro là qui nous demande Robert. Vraiment Kachuru. Il m'a demandé il va jeter la même sur mon question parce que là il a comme une amie pour. Il va doit faire une couche mangi non fait. Il y a qu'il n'a qu'un tour. Ne era tene to men comment ça tient jo la samu solution ni dama. Solution mi boli mi di gagner bi. Nous sommes ni ma tour. Un coup fait gagner série ma fait la solution ni là. Kachuru tchéro là c'est pas du tout facile là ni.
Nous kuna ni suko kene o to no me sika solution ni na solution fo etenna solution na tala ni baragala nga numero ni nga gima ibale ba ni ka gerila kasida akili soro ga kitai ikela tu bela jera tika kono kato triye le grand o to no solution atai je écoute la famille ka o baragala ça dit ko jela ko ka sumuri très bien même mais o bese que o furu la ça matlaw ila no kono wan il m'a dit kan famille man baragala ne ba numero jima ibi kela tugo bela kala so ka wole ga akili dere doni ate bon wa ya fait droit non mais ita juana ta ba so ni ala so ni kela tugo bela ko ba teni na chela la 5 km ko le la et di jijade apparaît là en filmé ne chela la filmé le on ne ga de ka te ko tugo non ko te ko tugo ba ya fa on filmé offline on chela la on filmé très bien ko ira la ni talo ira la fo ga dien wu ya ta fo ga be filmé to attends Donia for fait ni ka je tugo la ka baragala jara ni ka jala ka na so la ka ni tugo la ko ka te moche ni ko te moche ibi de bi filmé ni ke ka ko ko jure donc ka so video che ka so pa tri voilà donc où il a les là quel est mimi ni tere mo ni tere mo nga ni tere ba ko firo cinema ne go ira la a chena na mana yo musugo me na tu yo ne bi bata no wa tu no ngacha ya klike no ngacha ni mo ni nani ke no ababla no muso chokolma ya be musugo abe muso flago aba hamuni se tri ko fa hambure kan ke na fo fato no ngacha ta ma kuma la ne ma ye ni foni ya solution mo ni sisa ba no ni ya baragala aka nimero gulo no abinta abambulo matima ni ma si SMS aye jo sa SMS ka jo abi on voilà ni aka nimero do sisa ako toto le no no vraiment ça c'est une bonne idée non on est 56 tu vois chila tan sita nga furu kana chien ka so on mira no quoi no baragala ma si ga digérer depuis son mais c'est ga mais c'est comme so fui so do ma ko doing on fo baragala tu mo fara on ba no bo baragala musoro afuru ambe me amba ka baragala mais on banso ga baragala kale no et c'est la nanta go pigo on veut que tu dis on est dans total mais ni jo ma ka ni na sisa ara je si te blanya fait tout là ok ala kila gama ida ala ni ga la so atota ka juro je arrête kaja mo wulu kaja ni d'accord moi je kaja sa ko watro kaja ni mede OK d'accord Pintere ma la mu fere ke problème na franda ga te ma la mere ko no gana auction la bamba bole bodo ai ka ba fo barela nyana ka ga wa woro shi ka ko ke ka barela pousser to na pour ya se ka so bla to na ga ko fo ma na wo se un barela wa woro shi ba do am paniquer ba do barela fa no foro un ba ki be nyakam donc on be se ga mi na ta to no ne ba be ga ni fo tente so jo e wa na so barela ngo ngala mais si ça allez faut que donne mais ça ah bon abana ka ba ke biye ready ko bibe ka me galunda barela ka ga wa woro shi wa tota e ba numéro de ma ba na cha tota ni akina do so no blanc pratique pour la ko betele ya resi sana la sona ah je ni ça wo ke franchement tota men je yera bindo sana che ube mu mo ko no ube no do droga che ike to wana ya tinga tiga binda me sana ke won tiri ha ko non tende me janto e ba do bam so ga ambure to do la e dengere mi na fi gati era pa che ake mo na gera ni mo na di mo meni je le furu ko ya ati bo voilà oui ça fera plaisir tellement ya tinga to janto man wallahi woni to no wi woni ko bam yo de ko wallahi no ngate ya pa de to wallahi na mi black ni non ya tinga janto no parce que comme on a fait no i buru re de ga ko ba ko hey ne ba tam ne ba sa gira do mo wa so na to dita ayo to ko wallahi hadina ko ire de challo ko men dana biya kino ko su ko tiga bo nyela wala inte era de police sa o ko dme ni chega ko ge ni chega ko ara so na ijo folo ne ba anga nyogo nyini ngakanya ça fait bureau kono na mau ere sura mau bo barso mau bo ayen cheka barayoro ke appartement sisa ibina ngali na foso kono ne ba uman to ko fiena de ai sita antara wole boni muso ku kibene chem ne bo mo sigina ba fie di ba foko furundo ji
K'a k'i ɲɛna. Ne ba ne t'a ma so la koyi. Hali n'i y'a mɛn ko cɛ de bolo. Ne t'a ma so n tɛna n ka dossier de déposer a bolo. Sisan a kan ka n ta baara la. Komi aw ka bɛ n wele a ma n wele de. O ye cɛ ye. Dossier kɔni Jarabi dossier o tɛ yan. Jarabi dossier i nan'o de bɛ yan. O da ka di la dɛ. Sinon n bɛ n yɛrɛ yirila Sabako tile. O tɛ bureau kɔnɔ n'a ye. Ne bɛ taa CESI de sigi n cɛ kɛrɛfɛ don o don sɔgɔma an bɛ taa bureau la an bɛ na ɲɔgɔn fɛ. Sinon Bamakɔ musomaninw bolo ko olu bɛ taa mɔgɔw cɛ ye. Muso minnu cɛ bɛ minɛ o ye ne Sitan de ye. Ne Sitan Tarawele. N'i ko k'i bɛ ne cɛ minɛ ne la walahi n b'a fiyɛ k'a da i tigɛ i b'a fɔ ko foronto. Kaja na yan nɔ na yan. Kaja i jɔ yan. Ne filɛ. Kaja ne ka wa 6 de tun bɛ e ka tabali kan sɔgɔmada in na. A bɛ min? Ko 6 ne m'o y'o ta ten. E bɛ se k'o ye de k'e to musomusoniya na e ma yɛrɛ i nakun quoi k'i to ne cɛ kan. N bɛ 6 in ta ka mun k'a la? I bɛ fɛn k'a la parce que n'i taara fini san n'o ye i pari ne cɛ ɲɛkɔrɔ o tɛ yan. Koso. Tanti n ma 6 ta n b'o bɔ min? I m'a ta? Ne m'a ta wala. N'i m'a ta n'i y'a ɲini tuma min k'a ye i bɛ na y'a mɛn yan. Tanti n bɛ 6 bɔ min? E ka taa dɛ. E yɛrɛ b'a dɔn ko jigi foyi tɛ ne bolo ni e tɛ n b'o 6 bɔ. Jigi b'i la dɛ i ye jigi de sɔrɔ i yɛrɛ la. Ne taara i nɔfɛ ka na don min na kɛ i b'a nin fɔ sisan i nana i jigi kɛ ne cɛ de i bɛna n cɛ minɛ la e ɲinɛna dɛ. Ne mɛ t'e ta ka na k'an ka jɛ ka ne cɛ garde de yan. I bɛ na k'i bɛna ne cɛ minɛ ne da. Ɲɛ bɛ ne Sitan Tarawele la a ta n senkɔni fɔ n kunkolo n k'u sigi den kelen o de ye ne cɛ hali ni mɔgɔ magara n k'u sigi den kelen la k'i faga ɲɛnamaya la. Tanti wala ne bɛ n bolo jɛ i kana Kaja k'i faga taa bɔ yan. Mɔgɔlankolon n'i sen donna yan k'a sɔrɔ i mana ne ka 6 ye sisan. Ne m'o bɔ min sa tanti. I t'a kɛ tagali ye taga bɔ ɲɛkɔrɔ bɛ nin taga bɛ nin. Ne m'o bɔ min sa ne m'o 6 bɔ bilen. Ja ɲumanya ma ɲi bilen dɛ n'i ɲana mɔgɔ min ma o bɛ k'i mɔ fitiri wale de ka ɲa deni ma n ka fa tɛ a ba tɛ a jigi ye n terimuso kelen min ye o fɛnɛ sara o kana k'a bɛna sigi ne Sitan Tarawele cɛ kun a ma ɲininka fɔlɔ de a bɛ kɛ Bamakɔ muso min na o tɛ ne ye walayi. Ne bɛ nin ko kɛ cogo di? Tanti filɛ nin k'a fɔ ko ne de y'a ka 6 ta. Ne Ala e yɛrɛ b'a dɔn ne ma 6 in ta. Ne bɛ nin 6 in bɔ min sa? Ala. Nin kelen ni yɛrɛ gɛlɛyara. N'a fɔra ko ne ka nin situation bɛ tan. 6 ko fana nana don o la. N b'a kɛ cogo di sa? Ala. Tifo. Nyanema we. Ne jigila tigala da ko nama ga wara soro kana safe. Ne to de yala. Waworo. Tani waworo chinema. Ni sogola ijo. Waworo. Jana filaka ka waworo chinema. Ala. Ala nje boy. Yala telefoni yo sonne. J'espère ne warti in compte. Allô? Oui, allô, Neba, somo dun ko di bashite. Jondo? Neba, ne filaka waworo de depo ki kani nimore kono de. Filaka ika waworo de chinema. Awo ntunga nga chindo komso de mande mentere fila nimero la kwa try ko. Iti nyama ika singa depo tele ko. Warti ya. Awo ne de ka wardo. Nyama ika singa waworo in chima. Okay. Ka wari segima. Awa segima nga chindo komso de makwa. Nyame bashita lo miga wari segima. Neba, akadi ebe kasila de. Nefa, abeke toko di kode chalendo. Naga patromusa ineke. Kone aga waworo shwe. Kasoro nema wari shwe. Ki gen waworo kama? Make toko di. Neba, no do waworo inta. Ka waworo inta. Awo ataiga dama. Inche ni baraji kwe. Koko neko waworo inta. Kata dinga patromusa ma. Ala. Inche ni baraji. Neko. Yere toko. Nea. Ngule dron ki kisi baka.
Ne kisibaga. Awo ngulete. Ne kisibaga wa. Ofana itogo jume ne ko itogo ere ko. Anko ki wole ne kisibaga. Awo ngulete. Okay ne fanya me bashitala. Ne kisibaga brama ni chene baraji. Ala kanto nyogoy ne ti done me ne be mi nyini fe I hamina ko fe ala ko latige inche idora ne jigi ko to mina ala ka do yere jigi ko rote ala inche ini baraji No, ça ce n'est rien. inche koy ni kala ni jara ne inche ala inche ala inche koy ala inche ne mogo mta do fue ko ne ka wa woro ita ko pase patro muso ne ke ala ja mogo nyana ma be alisa ko ne ka wa woro ita mta do atindo ko nga wa woro ita ala ja mogo nyana ma be toujours ko ne ka wole mkisi baga ikoni ne kisi vraiment inche ala merci ni kelen jara ne Antiretan. Raja. Sam. Ni ma fe na yara do ani nga warta ya. Awa wara be. Sam ne ga wari soro de la nena. O daga dila suno jagela mu bi dala mu na yila. Waring ben. You are one flatan. Nene kumba fuge ga tanin war la ko ka. E pinte tala. E ma fe ge so ya. Ndene ga wa wara bole ya. Ne mi gene ga wara pinte la bo. Fe me ga ta ga bonyo ko. Bi wari na bode. Ne ere du mara ma ne ga warta. Absa ga ne ga war mara dem ne. Ni ben den nata. Suma ne du sa supporter. Kachoro. Tiens, comedy. on s'en va aller faire des vies. Mais tu ma tiens. Ouais, bon pour moi gagne 20 ben ouais. Ça va alhamdulillah, Dieu merci. Ouais. Ça va. Ça va, on est là-dessus. C'est un peu le tour prochain. Un gros tableau autour. Kachoro. Tu vas faire ça. Non, il y a que ici. Tu vois quand même ma boya non. Voilà. Il fait une belle fois là. Bon. Il y a fait pour maman comme na mangando uya là. Ka foko ayaga wa woro sho. Voilà. Do e bolé ya no. Ni di pour les gars wa woro. Yeah, sans ni beso ni be ka duboni wala. Wa woro ko kan bana quoi. Donc il wa woro ka quoi. Voilà. Très bien. Ne wa woro du pour que kaja ka numéro na. Ya pour moi. Ne wa woro ka pour kasoro ka wele. Yamba ya wele anyere kanala fli comme ni filla de jomo ni nyerga kisi boga de jo ya fana ga ushi toita ala ta di la mera pour de da ya ka problème da tu quoi Tiens, pio mai. Mala te Ça me ga fait na ya nga bouger ta ça me ga fait la me ko be ko nge 100 ta to la. On est ga ta surtout 100 ta so ko be beta. Voilà, c'est ça. Foi mondial da mande ka to de gun kono. Nyada mande me jira be ga ndalo Surtout galon de vous. Nyada mande me ga shujira. Acha ni ba Alle si ko da mama pa nga. Acha alle mata to me na ya. Galon de gun galon de le ko wa woro bi ko la ti ko le mai de bala ide ma shen. Ya. Me gana di mbam sula. No, macha. Ega tuta mali sita hiyo. Akoto bi ndivyo mina sita. So. Ba uli sasa. No, macha. Leo ni fila sai. Ila no.
ni ko ɲɛna bɔ ka di ma fɔlɔ muso fila ko ta cɛkɔrɔba b'a bila e kelen tun fɛ an bɛɛ de tun de ye n ka cɛ ni e ba ye kungo sɔrɔ n'a ye malo la don min na an bɛɛ de ye malo dun ni sera ka solution sɔrɔ ça va faire plaisir wallahi a b'a ta Allô? oui allô Ne Kisibaga. alors ça va voilà en fait nous ne fait ka dɔn i ni ka patron muso ka ko a labana cogo di I ni ce ni baraji ko shan yɛrɛ na I ye ne hɔrɔnya yɛrɛ de. O nana n ye wari d'a ma a ma se ka foyi fɔ. A ye min fɔ dɔrɔn ko awɔ ko ale kun b'a dɔn ko wari in bɛ ne bolo. Vraiment I ni ce ni baraji. non o tɛ foyi ye i b'a dɔn min bɛ yan o tɛ foyi de a bila i hakili la quoi I mako mana jɔ c'est à dire que kungo mana na I dala wagati o wagati I bɛna ne ye ɲɛkɔrɔ wa n bɛna na k'i kisi I ni ce ni baraji. Halisa Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Halisa Ala k'i ka ko bɛɛ yiriwa. Mais I b'a dɔn ne bɛ min ɲini I fɛ yan. Tiɲɛ yɛrɛ na ne t'i dɔn mais ne bɛ fɛ k'i dɔn. Ne bɛ fɛ ka ɲini k'i dɔn yɛrɛ de. N'a tɛ k'i ma baasi ye. I bɛ fɛ ka ne dɔn non bien sûr ne yɛrɛ fana bɛ fɛ k'i dɔn e fana bɛ fɛ ka ne dɔn tiɲɛ yɛrɛ na o bɛ diya ne ye parce que ko kɛra cogo min na ne bɛna dépôt kɛ n dɔgɔmuso kun o dépôt taara bɛn e kun o kɔfɛ o nana sɔrɔ e yɛrɛ bɛ degun na fɛnɛ donc ni ko kɛra tan cogo la a ka kan an ka ɲɔgɔn dɔn fɛnɛ quoi donc n yɛrɛ fɛnɛ bɛ fɛ k'i dɔn e bɛ temps sɔrɔ waati jumɛn la tiɲɛ yɛrɛ na ne tɛ bɔ dɛ ne tɛ bɔ e tɛ bɔ I tɛ deli ka bɔ ne tɛ bɔ mais comme I ye ne kisi I ye ne hɔrɔnya o kama n bɛ exception kɛ ka bɔ ka taa bɔ ye mais I bɛna exception kɛ ne kama quoi problème t'a la n'i bɛ fɛ ka exception kɛ walasa I n'i kisibaga ka ɲɔgɔn ye pas de problème I ka programme ye jumɛn ye sini bon sini ne kan ka tila ka bɛn 13h yan fan ma 13h wagati de bɛ tila 13h wagati I b'i segin ka na kelen bɔ ok d'accord ni 13h wagati sera an bɛ ɲɔgɔn ye I yɛrɛ bɛ se k'i sagona yɔrɔ ta baya ma awɔ I sagona yɔrɔ ta restaurant min ma diya I yɛrɛ n bɛ taa yen wa kana jɔrɔ dépense ko fɛn d'a ma n bɛ n jɔ n'a bɛɛ yan nɔ bon ne ma deli ka taa restaurant na tiɲɛ yɛrɛ na mais a kɔni ka di ne ye n'an bɛ ɲɔgɔn ye I tɛ wari bɔ yɔrɔ min na an ka t'o yɔrɔ la o bɛ diya ne ye donc ne b'o bɛɛ to e yɛrɛ bolo ok d'accord kana ɲinɛ dɛ ni 13h wagati ni sera dɔrɔn I bɛ sin kɛ I ka hakili latigɛ bɔya ma ok baasi t'a la ok d'accord an bɛ taa e de fɛ ok baasi t'a la sini I bɛ se ka na n nɔ ok I ni ce I ni baraji a diyara n ye merci ne Kisibaga ne ko e yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ di e ko ne Kisibaga ne ma deli k'o tɔgɔ in mɛn dɛ a kɔni ka di ne ye I k'i tɔgɔ yɛrɛ fɔ ne ye non tɔgɔ ko in to yen nɔ sa tɔgɔ ko in to yen nɔ ya mɛn n ye min f'i ɲɛna a fɔ ni mago bɛ n tɔgɔ la n wele dɔrɔn ko ne Kisibaga ne kisi ne nana I kisili dɔrɔn de kama ya mɛn awɔ ko k'i wele n Kisibaga n nana I kisili dɔrɔn de kama I mana kungo sɔrɔ waati o waati n bɛna bɔ k'i kisi fɛnɛ ni ko ten n bɛ to k'i wele n Kisibaga baasi t'a la ok d'accord sini n'i tilala I ka baaraw la dɔrɔn n bɛ sin kɛ I ye quoi bye m'a fira n'a kɔni nana a bɛ ɲɛnabɔ fura foyi tara n bɛ kɔɲɔso n ka vino sɔrɔ ko mago de fira n'a nana sini dɔrɔn kɔɲɔso bɛ don a n'ale ka gɛlɛn sinon n'a nana dɔrɔn n bɛ kɔɲɔso don et puis I b'i ka vino sɔrɔ ya ma an bɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile o t'an fara an bɛ ɲɔgɔn fɛ kana janfa bi mɔ tɛ mɔ ɲɛlen fɛ u mani ye u b'i ladiya bi mɔ tɛ mɔ ɲɛlen fɛ u mani ye u b'i juguya fɛ mɔgɔ lo bi mɔgɔya kan masila molo bi mo maninde an kɔlɔsi
kana togo che